أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أمبي مليان كلنا بلا جرين فو ملكنا أني ملكوكا أمبا نيني أن لجبغا أني أنكنو بغا بلا جرين في ni mami nya dara jayin kan ayo jija ka partager kosobe akata fam bela jelena aw balmake ano denge mangando sul kabako officiel malion kibariya minu bembi amina dado ulula kawala wala like awye bela jelen ka seka family sorala kibariya duma be bonne nouvelle be aw minu be na leni directing kono ayo jija ka video partager kosobe aw ka kerba dini video ma aw minu fleni direct kono aw bela jelen folindo wati bela jelena ayo de fo anga keleke chaw nu ye wuli ka joke wato wati am fana bina amba lasi awma ni ala sonama insha Allah ala ta kofe fen mana bo ala amba bela jelen lasi awma faso imbe jo jamana imbe jo wa keleme be ka ke am faso kono ni ala sonama kele victoire amba bela jelen soro jugu anya fuye o mana fen ke utise ka ni jamana yi utise ka chien ubu ta de ke ubita ubu ta de ke ubedugo nu ye jien ko ke ubita soro anga keleke minen jolem anga keleke minen ananga keleke chaw u jolem bu nye ni ala sonama insha Allah wa manga nyimo fo u ka wuli ka jo anuka chasri anuka bara yani anganda do bonne nouvelle kono bonne nouvelle minu be amba damne ni courant ko kumay ame wati min kono ina fo 600 femi anga courant mo ye no ye énergie mo ye u bora u ye communiquer mina u ya ira malien deuna ka fo femi digundo kon ye u ka barake minen do soro no malien de be ka don ka fo u kana bla u kuna ko courant ka soro wati do kono ko ba ira ka fo ko courant imble ube u segina akumi chugo mina no ote cheni do de nana nin clé flyna bela jelen ka se ko famu do be ka o bara nu fana ube ko ke teleala wala sa malien de on be se ka lafia chugo mina jona do o bara ube sena wa wuli ka do be sena wa o ko fana ulube ka ke ambe wati min kono ina fo sisa maminu kumbora ka fo ko courant yela ko do kwa ko joye courant dama ko fenge de courant dama ivoirien en bi abe chogoti clé flyna ayira ka fo ko cheni do dona ankun ko courant ko fan fe mais abe chogodi 600 ama boka fo ko ivar de o fana kede aba yere segende quoi anga président sanuma noye général d'armée Assimi Goïta ay kuma min fo o kuma dalu ulu de fleni ay mu yira anna o de fleni ay yira anna ka fo jamana yimbe jo jamana yimbe tanye wa ambe kan yere ni ala sonama wa ambe kan yere fana de o duti kana masimine wa o joro kana masimine ambe kan yere de fo jien be kay wa bela jelemina ye kan keran yere insha Allah ambe kan yere to anga jija anga nyogo mine ka do dakelen fe ka bo dakelen fe ka jamana indeme halbi anga kuran barakela no énergie mogowe u ka directeur amba fu ambe do ku yi u ka wuli ka jo anuka chesiri anuka bara lo be ka bara mi ke ka nyesi jamana kono deuma malion bonne nouvelle mi be o e kidali ambe ta kidal fanji me tenza waten ah barakera tenza waten wuli ka jo kera tenza waten kabako kera tenza waten mo kun sigilen teni munye o de kera tenza waten mo kun ta do ko kombe se ka ke tenza waten o de kera kadaka anga gouvernement ku ye annonce ke ka foko population civile minu sigilen be tenza waten u kataka boy parce que u ye information soro ka fo majugu efela ni zinimu u buku yere déguiser kana u yere ke sanu bolawi donc nu yo sanu bo u be kla ka to fere ka keleke minen sankana anga jamana kelenai ebe ka sanu bo jamana min kono ebe ki dairme nyini jamana min kono o ni dairme soro ebe kla ka ta keleke minen de sa kana o jamana fana kele tuguni est-ce que be ka fam donc u be ka ni wale de ke u ye ni bara wale de ke do anya ye ka fo annonce kira ka fo ko population civile B tenza waten kere be ka sanu bo ika donc ka fo yempla parce que armée be na wulina ka barawi ma chama kungo ko armée se ka ta tenza waten ma chama kungo kan se ka frappe ke tenza waten ko Algérie B ko parce que en tant que ani Algérie danche B tenza waten Algérie tenza waten Mali ko an tu se ka ta frappe ke tenza waten Malla ko parce que Algérie be en Bali ou be Algérie be ta anga drone ka ulu écraser ou be ka ta anga avion jigi ama famu Algérie yere be yoro mina bi abe ka yere nyini di Algérie bi wati min kono ina fo sisa yere be ka yere nyini aw yere bora aw be bora ka tibun no Algérie président a bora ka communiquer min ke kosaina ay kuma min fama dogo mo shila ayre nyebe kodo de natola la ka nyeshi Algérie yere ma parce que Algérie clare no sabadeu Mali bi fankelena Morocco bi fankelena polisoro mo wulu fana be fankelena u to yere flek am bla mo to ene bla ulu ukuye yoro in fando di ulu de ma
parce que waati min na u kɛlɛla u ye kilomètre hakɛ dɔ tigɛ k'a di o mɔgɔ ninnu ma donc depuis yen de i k'a dɔn k'a fɔ Algérie yɛrɛ bɛ camancɛ de la Mali bɛ fan dɔ minɛ Maroc bɛ fan dɔ minɛ dɔ ninnu fana bɛ fan dɔ minɛ i y'a faamu donc depuis yen de Algérie bɛ k'a yɛrɛ ɲini de i m'a mɛn u ka président ko an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ sisan minnu nana ni kɛlɛ in ye ani minnu bɛ ka kɛlɛ in soutenir ani minnu bɛ kɛlɛ in kɔfɛ k'a bɛɛ dɔnnen don a dɔnnen don que parce que a y'o de occasion di u ma o parce que ni bi français mana ka minɛn ci cogo o cogo ka na EFLA mɔgɔw soutenir ou bien ka na ZINIMU mɔgɔw dɛmɛ bilayi n'a ma tɛmɛ Mauritanie ni Algérie a tɛ se ka don Mali la a tɛ se a bɛ don ni min sanfɛla surveiller don an bolo n'i y'a ye an ka sanfɛla bilala yɔrɔ dɔ i bɛ taa sɔrɔ an n'o jamana bɛn de b'an ni ɲɔgɔn cɛ donc olu ka fɛnw bɛ se ka don u sago la anw fɛ yan donc sisan an y'a ye k'a fɔ olu bɛ don n'o siraw de mais Algérie bɛna dɔn sisan de k'a fɔ kɛlɛ in ni olu kun sabalila ni olu kun farala Mali kan ka Mali minɛ k'a kɛ i n'a fɔ Mali ni Niger ni Burkina y'a kɛ cogo min na hali n'u ma don AES la kɛlɛ kɔnɔna na an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn minɛ de parce que degun min bɛ Mali kan bi Mali nord la bi o degun kelen o bɛ se ka yɛlɛma Algérie sini parce que n'an ye frappe tugu ɲɔgɔn kɔ terroristes bɛ taa Algérie de u tɛ taa yɔrɔ wɛrɛ ni Algérie tɛ o u tɛ ɲɛsin yɔrɔ si ma ni Algérie tɛ mais ni Algérie président kun y'o faamu k'an ka nin président ninnu minɛ n'a bolo fila ye k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la n'an ye baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ kɛ sababu ye kungo kɔnɔna in lafiya bɛ na wa mɔgɔ jugu ninnu fana bɛ ban mais EFLA mɔgɔw ka se ka kariya fo ka se ka taa événement dɔ kɛ u ka yɔrɔ la yen mais Gacha mɔgɔw ye fɛn dɔ kɛ ne nisɔndiyara ne kɔntana parce que n y'a dɔn k'a fɔ Gacha mɔgɔw y'a yira EFLA mɔgɔw la k'a fɔ anw ye maliyɛn denw de n'i ko Gacha i hakili bɛ jigin général Gamou la n'o ye Kidal gouverneur i hakili bɛ jigin ale de la Gacha mɔgɔw taara fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen ka dɔn kɛ ka tɛgɛrɛ fɔ ka Mali drapeau kɔrɔta k'a yira u la n bɛ n'ale dɛ Tinzawatène prévu bɛ ne bolo frappe minnu kɛra yen an bɛna ja bɛɛ yira aw la mais yanni an ka ja yira aw la ninnu ye baara wale min kɛ n'a digira EFLA mɔgɔw la Gacha mɔgɔw ye mun kɛ n'a digira EFLA mɔgɔw n bɛ n'o de yira aw la fɔlɔ Gacha mɔgɔ minnu bɛ Algérie olu y'a kɛ parce que u ka maa dɔw bɛ taa Algérie u bɛ na olu y'a kɛ minnu fana bɛ Mali la olu y'a kɛ u bɛɛ lajɛlen y'a ɲɛnajɛ k'a yira k'a fɔ olu faso ye Mali de wa olu t'u faso bila fo ka diɲɛ wuli olu ko Mali a lajɛ a lajɛ dɛ Mali drapeau de b'u bɛɛ bolo waati min na EFLA mɔgɔw sigilen don EFLA mɔgɔw hakilila k'a fɔ ko mɔgɔ jɛman bɛ nord la a bɛɛ bɛna fara olu de kan ka olu dɛmɛ waati kelen na Alhaji Gamu ka mɔgɔw y'a yira u la k'a fɔ anw ko Mali anw ko jamana wa anw tɛ bɔ jamana in kɔ nin don cɛ ni muso bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan a y'u lajɛ cɛ ni muso bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan u bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ an faso kun Mali drapeau b'u bolo u bɛ k'a sankɔrɔta ɲɛ b'a la wa dɔnkili kɔrɔ fana de b'a la ka ɲɛsin jamana ma kɔrɔ de b'a la ka ɲɛsin faso ma kɔrɔ ɲuman fana de don donc aw bɛɛ kɔni ye nin ye cɛ muso denmisɛnnin ani maabakɔrɔw bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan ka nin ko in k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa an bɛ se ka nisɔndiya cogo min na an bɛ Gacha mɔgɔw fo ne bɛ mun fɔ nord ka denw ye yanni n da don Tinzawatène frappe minnu kɛra yen gosili minnu kɛra yen armée sera ka frappe kɛ cogo min na ne bɛ mun fɔ nord ka denw ye maa minnu bɛ sanubɔyɔrɔ la a kɛra Tinzawatène a kɛra Ntahakan n'o ye Gao sanubɔyɔrɔ min bɛ ko Ntahakan nin yɔrɔ fila fɛn fɛn bɛ yen aw minnu bɛ taa sanu bɔ nin yɔrɔ kofɔlen na ni jamana ye bɔra ka déclaration kɛ ou bien ni jamana bɔra ka communiqué kɛ k'a yira k'a fɔ aw ka bila nin moment in kɔnɔ a y'a bila parce que ani jugu de bɛ kɛlɛ la EFLA ni ZINIMU mɔgɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa nin sanubɔyɔrɔ ninnu na ka t'u sago kɛ yen u bɛ bin aw kan u b'aw ka nafolo minɛ mais ni jamana bɔra ka communiqué kɛ aw b'aw ta kɛ ɲɛdɔnya ye jamana na ka tila k'a fɔ awɔ olu aw bɛ k'aw dahirimɛ ɲini an bɛ guerre de la f'aw k'o dɔn koyi an bɛ kɛlɛ de la wa an ni jugu de bɛ kɛlɛ la wa an n'an jugu de bɛ kɛlɛ la jugu minnu nana ko f'u ka bin jamana kan ko f'u ka jamana in tiɲɛ ko f'u ka jamana in ci donc wajibi de don an fana bɛ wuli k'an jɔ k'a yir'u la k'a fɔ jamana kelen min b'an bolo o ye Mali de ye Mali aw tɛ se k'a ci hali ni diɲɛ jamana 100 de farala aw kan Mali tɛ se ka ci wa a tɛ se ka ci fana dɛ aw kana aw yɛrɛ sɛgɛn minnu bɛ k'aw dɛmɛ olu fana k'u yɛrɛ sɛgɛn minnu bɔ aw nɔfɛ hali n'u yɛrɛ faga Mali a bɛ jɔ wa Mali kɛlɛ a bɛ ban donc nord ka denw minnu bɛ ka taa sanubɔyɔrɔ la a kɛra jamana wɛrɛ mɔgɔw ye a kɛra nord ka denw dɔrɔn ye o bɛɛ kan ka nin hakili sɔrɔ n'i ka jamana bɔra ka communiqué k'a fɔ nin ko in dabila yanni waati dɔ cɛ a bila a bila parce que an bɛ kɛlɛ min na bi jugu bɛ k'u profiter ka gɛrɛ aw la ka ɲagami walasa u bɛ se ka tiɲɛni kɛ cogo min na jugu bɛ k'o de kɛ o u bɛ ka fɛn fɛn kɛ u bɛ k'o de kɛ parce que olu bɛ aw bila yen
wala sani armée nana u ka frappe ke alaji ke nta kan aw ye prévu soro ko marfa be ka fere nta kan marfa be bom marfa be boro jume nta kan marfa be fere moto be fere eni alache on awdum be kawé sanu bolawi marfa be di jomma mo jugu te marfa akanga fere jomma bandu te munu bi ta bi mo ka ulu te on don na furaka interdit la aya interdit aya ay sabali sinon jamana nyemo ulu te mo si contre la ou te population si contre la en bela jelen ka lafiya o de kadouyi hal ni malien dem bela jelen kera milliardaire bi o de kadi asimi billahi en be ka se ka lafiya o de kadouyi no malien aya sokolen to ko video nous partager comme il passera tenzawaten mina jaira aula yele ko be ne malien population civile koni ubuku ka donunyu ube ka boli yere de kabakodu parce que frappe kele ma chaman jatigra parce que armée frappe ke romina terusu do de kumbi aso jukoro parce que mo nu kumbi sanu bola do kumbi so jukoro la do fana kumbi yoro were tellement que frappe jugara ulu terusu yere boraka kuma ko armée frappe ke mais ulu ma se ka don cheni dana yoro mina cheni min duno ulu kunde ulu ma se ka don cheni dana yoro mina ndiane ulu ma se ka don cheni dana yoro mina yira awla de san ba yira awla ulu yere jatige ko jugu u yere ko jugu uta do cheni dana yoro ulu yere ko a frappe ke ra tenzawaten cher la ulu kam ko chama fara mino de kala folo ka soro kana tenzawaten yere kibare yaw kala ayo de fambu ko de nu tara jiono la bu no inshallah wasa do wati bonando kon hono bonando wori voilà akoko anga keleke chaw ye frappe ke tenzawaten frappe yi konna na ko tienu kera tieni bawde kera donc ale ko tienu kera ko parce que ulu ka mo chama fara ko wa ulu ka mo chama fana blessira ama fo yala folo ama fo di yala folo ni ko damne nindi wani bara damne nindi ni armée ko roro ko bi nyesi yoro be nyesa ma de sika fo itala a fora ka marfari bla aw seka jamana kele aw seka eta kele o fora awi aw be taw sigi ka drapeau ndo blanc ko efela de azawadu de patra de pitiri de ka fa drogu petu la ka taw jo ko kono ka bina mo kele ka bina dugu ci ka dugu jeni mana kola efela ni zirimu ka ta fara nyogon kan te molbaliya dai e ko silamea e ko ke mo bi ka indépendance de la ko ni yoro e aw mo ka o de tai aw be nyogon nyesra la est ce que aw kanga kele kelen ka est ce que aw yere kanga fara nyogon kan mais bina fura ko e fela ni zilmu ka fara nyogon kan nu bi tara olu de bi ta nyogon fe o ba yire ka fuka jamade dogoira o ba yire na ka fo fagali de dadigiru la wa o ba yire ka fo ulu ka groupe kelen na o kelen na a e fela ta zilmi ta dawlate a kelen na siti se ka armée kelebili fuka ke fla de ka jama chaya ka soro ka tu ka cheni wale ko wore o tika soro blere o tante ka soro o yoro tika soro hanu ya krobo abe dabiru dalabi hanu ko kuba ke adamandu labi donc anga ke jamana armée fe anga armée deme armée be wuli ka doni kesiri ni baramina angu deme ala mais jo mina a video yira awla fawka don ambe ka mun fo après vous jele no ba ambulo frappe kera tenzawaten armée frappe ke armée ka frappe nunu Allahu akbar ni kon yaay bi masa sigi alama alaje aflene de beka laje aw minu be direct la ay video nous partager kosobe anga foli ba o bela jeli fenfe mi kan laje ni wati kono ni bi ka an laje ker di video me ika kla ka partager ka fanga badama ay frappe nous laje de ni frappe minu kera tenzawaten armée malien fait tenzawaten na la mini be alaje inna kana taala de afra ka ko boyeno awe taw sige ko armée mali inna kana fo taala aforui donc 600 ni muye population civile minu kum yoroina na kon furuye ku ka taka boy terusu de be olu de fle ku ga mina uche ala jere parce que nere kum bi fe kise drone ku ulu bere fra nyogon ka ulu terusu be ka be fra nyogon parce que ko de jalendo quoi a fori bitigi firela ika bitigi datugu tenzawaten toyini momala bara de bikake opération de bi patrouille de bi sena wulikado de bi sena kele de bi sena ayenye ka toy jugu de bi tay jugu de bi ka infiltrer jamala donc ayoro nu ye ka toy mais ou kalikano ku ta toy au population kalikano ko fawka cheni de ke pourquoi abita nyagami molan kolona armée ta do abeni ne kele walma abeni ne kele
Mali armée ni ne kɛlɛ ko nga armée sɛgɛn bi e t'a dɔn i bɛ ne kɛlɛ i t'a dɔn i bɛ ne kɛlɛ terroriste jɔlen armée tɛ se k'a dɔn ka bɔ jama la mun na parce que marifa tɛ k'a bolo talikwaliki dɔrɔn de bɛ k'u bolo e jalamugu bɛ civil la a lajɛ dɔrɔn jalamugu bɛ civil la a bɛ terroriste la e bɛna jɔn kɛlɛ sa a lajɛ i mana fɛn fɛn jalamugu b'a kunkolo la a bɛɛ forokɛ a dun na han a lajɛ ni jamana kɛlɛ bɛ se ka ban cogo di aw bɛ fɛ kɛlɛ ka ban aw bɛ fɛ aw ka lafiya aw bɛ fɛ aw ka sigi hɛrɛ la mais o waati kelen na a fɔra aw k'aw ka yɔrɔ dɔ ye ka to yen aw bɛ ka taa basé o yɔrɔ kan tuguni k'aw tɛ se k'a to yen k'aw dayirimɛ de bɛ yen nafolo wa i ni mais armée y'aw jɛ armée ye terroriste minnu neutraliser yen kunu frappe yi senfɛ so binna minnu kan efela mɔgɔ 13 olu kɔni bɛɛ taara lahara maa 13 u ka ɲɛmɔgɔ 2 b'a la olu taara lahara o kɔfɛ zinimu maa 7 olu fana fagara la parce que efela ni zinimu kun kelen don k'aw ka mɔgɔw tila ka taa n'u ye Tɛnzawatɛ nin yɔrɔ kofɔlɔ in na u ka se ka taa sanu de ɲini walasa u bɛ se ka tiɲɛni kɛ cogo min na u ka hakilina de kun ye mais Ala barika la wulikajɔ minnu kɛra ani baara minnu kɛra an ka kɛlɛkɛcɛw fɛ u sera ka baaraba kɛ walasa ka se ka mɔgɔ ninnu kɔni kabako da u kan wa kabako dar'u kan fana Tɛnzawatɛ ni janjo a diyara an na donc nin bɛna a to an bɛna confiance sɔrɔ k'a fɔ ko fɛn min ye Kidali hali a tɛ mɛn an bɛ kabako kɛ Kidali a y'o sigi aw k'a lajɛ yɔrɔ b'u k'u dogo minnu bɛ Kidali u b'u k'u dogo donc Kidali dafɛla bɛɛ bɛ ka gosi sisan n'i y'a mɛn k'i bɛ bɔ Algérie ka na a ma gosi de mun passera année fils conseil na aw bɛɛ bɔra a kalama donc Tɛnzawatɛ fana ta kelen filɛ donc sisan an bɛna ɲɛsin Kidali de ma Kidali frappe kɛra kunun sini kɔta Kidali dugu kɔnɔ frappe kɛra a ma dogo mɔgɔ si la minnu fana yira aw la aw k'a lajɛ o kɛra kunun sini an kɔrɔ donc o b'a yira toujours armée bi ka i sɛnsɛn ka ɲɛsin Kidali yɛrɛ kɔnɔna ma bi ka ɲɛsin Kidali kɔnɔna ma fo maliyɛn denw ka nisɔndiya maliyɛn denw ka content maliyɛn denw yɛrɛ k'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamin an bɛna yira aw la sisan Kidali aw bɛna ye sisan ni Ala sɔnna ma an y'o de fɔ terroriste aw ka ko banna filɛ الله أكبر الطارق مشينا الله أكبر donc maliyɛnw aw bɛɛ bɔra ka nin image ye nin bɛɛ y'an ka kɛlɛkɛcɛw ka baara de u ka wulikajɔ u bɛ ka frappe minnu da juguw kan sisan u bɛ ka ko in ta sira min kan k'a tugu ɲɔgɔn kɔ ka kabako da juguw kan olu de prévu filɛ nin n'a y'aw diya marifa bila Allahu akbar o Allahu akbar o tɛna aw kisi saya ma aw kana da Allahu akbar a taara ka Asim Goyita o t'a la koyi n'aw ye marifa bila aw bɛ lafiya n'aw ye kɛlɛ in bila aw bɛ lafiya mais en tant que marifa bɛ aw de bolo k'a bɛ jamana in kɛlɛ Kidali n'a lamini mɔgɔ si t'a la mun bɛ se ka lafiya k'i ye terroriste k'i ka lafiya ayi non o kuma t'a la o ye fɔlɔ de o tɛ bi ye dɛ i bɛ ka tile de aw sago bɛ yen aw ka fɛn bɛɛ bɛ yen ayi Asimi tile tɛ Asimi tile hali n'i ye Mali yɔrɔ dɔ minɛ ka i sigi yen ayi i tɛ se ka lafiya e tɛ se k'i sigi ka lafiya ayi ni drone min gosi avion bɛna gosili kɛ surasiw yɛrɛ bɛ frappe kɛ ayi yɔrɔ kɔni bɛ ɲini kabako bɛɛ bɛ da i kan donc an y'a ye k'a fɔ nin frappe kɔni kɛra Tɛnzawatɛ a kɛra sababu ye minnu fana bɛ Kidali olu kɔni ka jatigɛ a daminɛna parce que u yɛrɛ y'a dɔn kisicogo foyi t'u ye bilen u yɛrɛ y'a dɔn lafiya tɛ yen u yɛrɛ y'a dɔn bɔnɛ nin y'a daminɛnen de olu kan wa Tɛnzawatɛ population civile olu yɛrɛ y'a dɔn sa ko in taara olu yɛrɛ bɛ ka bɔ Tɛnzawatɛ u bɛ ka bɔ donc a ye bɔ ne bɛ mun fɔ Tɛnzawatɛ population civile a ye bɔ dɛ a ye bɔ o de da ka di aw la ni jamana ye communiqué kɛ k'i ka yɔrɔ min bila a bila joona joona o de da ka di la donc an ka kɛlɛkɛcɛ minnu ye nin baara in kɛ an ka sanfɛ kɛlɛkɛcɛw armée de l'air olu minnu ye nin frappe kɛ an bɛ dugawu k'u ye an y'o de fɔ an ka drone kura minnu jiginna nin tile 2 in na u bɛna baaraba kɛ nord la dɛ nord ni centre kɔni u bɛna kabako de kɛ wa u bɛna wɔgɔbɛ de ka ko da juguw kan nin tile 2 in na juguw b'a ta u nin kiri ka bilahi jugu yɛrɛ bɛna fɔ n'u kun b'a dɔn u tɛ jamana in kɛlɛ jugu bɛna kun b'a dɔn u tɛ bila Mali la jugu bɛna fɔ n'olu kun b'a dɔn walahi u tɛ ɲɛsin Mali ma u bɛna fɔ ja barika bɛ Mali la dɛ ja dɔgɔ bɛ Mali kɔ dɛ sisan bɛɛ de u bɛn'o dɔn wa sisan bɛɛ de u bɛn'o faamu wa sisan bɛɛ de u bɛna dɔn ko in taara seere la kulonkɛ t'a la bilen maliyɛnw kunun ne ni Kɛbɛ kun kumana an ka kɛlɛkɛcɛw ye drone kura minnu sɔrɔ ni an ka belebelew ka belebele n'o ye délégué Umar Jara ye n'o ye an ka ministre de la défense ye kura an b'a fo nin kɛnɛ in kan k'an ka président fo général d'armée Assimi Goïta an b'a fo o kɔfɛ an ka belebelew ka belebele wɛrɛ n'o ye Zan Dawu ye Zan Élisée Dawu
daw zandaw idaw zandaw ma ine ni terusu ya to me fu bi yere cey ka bon cogo mina inye bala cogo mina wa baraka bala tende billahi wa a cheni no fana may tendi na ko fenfe ma wu kele ne do ate jode donc ambora an kumana za Élysée ka noy anga état major général des armées kura an kumana aleka an kumana ya ka an yaye ka fo ja kuma yi ay terusu jatiga de malion ay kuma kan do soro mbinu jabidi parce que ayo de fouille en façon anta la bla mochi anta nga jamana bla mochi a bena emawo ama be emawo a jara ewo ama ja ewo mali de wa anko mali wa manga jamana de ko ni te mali fe bon mali kono ni te fe mali katanye ire nyini amanga mali fe bi amanga mali fe shini wa ambe keleke fanga mali de ka jo ambe keleke fan façon de ka jo ambe keleke fan façon ka tanye ni ala sona insha Allah sika fo itala wa bela jeremina yefana mali kele anoira insha Allah kuma kam ministre la mina nyini sisa ka lase mali dem bela jerema preuve contre preuve an kuma nu ka an yaye ka fo cher la baraw sigra sen ka ja kono mo damnena jatige damnena ulu yere sisan koni ay to foy matula atoye dro sangonu uku yere nyini ka bokko kono de sisan parce que ulu yere be ka fo kulu information sur information alna wa information sur otina to ko kishi wallahi kisi jogo tala ay ekran tapote kosobe ay direct partager kosobe mina yira wala sans sawbe haketo lajibagani lama baga bela jele ka haketo mina yira awla sisa tellement que koy ganula u flene ka fo kubu tele ka erion tellement de ke sisa bino erion tellement de yira kan bawni lajibagawla ala jere kubina erion de ke munu bi sevare zoning kono ani munu be mobti rezona munu be centre kono do u ya essayer kubi fara ɲɔgɔn kan ka erion ke ni erion wala sa ulu bi se ka mobti rezon bla cogo mina ko parce que drone kura minu tara ye patrouille wuli ka jɔ cɛsiri a bɛɛ de sigilen don sen kan sa kulonkɛ t'a la do filɛ nin ka taa fara ɲɔgɔn kan ka nin cɛ in bila k'u ka fara village la k'u ka u yɛrɛ ɲini ni moment in kɔnɔ ko dɛsɛ tɛ dɛ ko ayi ko yɛrɛ ɲini ka fisa ni tɔgɔ ɲini ko do u k'u yɛrɛ ɲini ni moment in kɔnɔ fɔlɔ hali n'u bɛ t'u dogo yɔrɔ dɔ la yanni ni waati in ka tɛmɛ k'a bɛ se ka kɛ k'an ka drone bɛ tiɲɛ kalo 2 kalo 3 n'aw sigilen don k'aw bɛ taa u lafiya de ko Mali drone ka tiɲɛ ou bien ko dɔ ka Mali drone sɔrɔ ayi aw bɛ sa k'a sɔrɔ a lajɛ ala kama ninnu lajɛ ka to kungo kɔnɔ dɔrɔn marifa b'i bolo i sigilen e t'a dɔn i bɛ fɛn fɛn kɛ i bɛ n'i jɔ ko a filɛ sa aw yɛrɛ de bɛ ka boli parce que aw yɛrɛ y'a dɔn ko in taara k'aw bolo da mais ni ala sɔnna ma n bɛna kumakan in k'a lase bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ l'armée Mali monte en puissance non kulonkɛ tɛ yen dɛ Mali armée u ye kuma min fɔ kumakan in a bɛ kɛ de billahi terroriste o terroriste k'e de bɛ nin jamana in kɛlɛ k'e de ko fo e ka nin jamana in ci a bɛ taa an ka cɛdenw sɔrɔ ɲɛ ni ala sɔnna ma insha Allah an bɛɛ ka jan wula joni le balɗe ɗe ono heɗiyankoɓe ganato ajil mali en kabrino le balɗe ɓe gaddi kasifaji seware ko ko tile fila in a gannen do dɛ k'olu minnu bɛ olu ka terroriste ka kibaruyaw sɔrɔ ko ka d'a kan k'a fɔ kibaruyaw sɔrɔla Jean Élysée Daw ani ka fara an ka ministre délégué kan n'o ye Umar Jara ye ko o mun filɛ nin ye k'u nana ni kɛlɛkɛminɛ caman ye Sevare e kewal k'u nana ni caman ba de caman ba minɛn minnu u bɛna tiɲɛni kɛ dɛ wa u bɛna kabako da olu kan dɛ i y'a ye hawtoɓe Mali mo mbiyata Oumar Diara o wari toon jaati kanko jaati omo toon ñande warno toon e kabri kabaro Oumar Diara i kan ka fo de tellement que Oumar Diara i jugu jatigɛ tellement que an ka ministre de la défense kura délégué mun bi an ka président Sanuman kɛrɛfɛ général d'armée Assimi Goïta tellement que a ye jugu jatigɛ f'u bɛ k'a tɔgɔ b'o da yɔrɔ bɛɛ Oumar Diara bɔbɔ de don a ma ɲi dɛ bɔbɔkɛ ma ɲi dɛ terroriste fulakɛ bɔbɔ de don bɔbɔ do a ko k'aw ka marifa bila de k'aw ka na aw ka jamana de dɛmɛ o de la a taara a ye kangari bɛɛ da aw ye k'aw ka marifa bila aw y'aw ban o de la a taara kɛlɛkɛminɛnw san kɛlɛkɛminɛn minnu bɛna kabako da aw kan terroriste o terroriste yɛrɛ mobti région kɔnɔ a b'a bɛɛ daji bilahi a b'a bɛɛ daji k'a bɛɛ bɔ baara la donc a ye kungo bila o de da karaw la Oumar Diara ko t'a la koyi aw hakili la ko n'aw y'o kɛ o bɛna dɔ bɔ a ko la o tɛ dɔ bɔ a la dɛ Oumar Diara bɛ dɔ fara minɛn sanni de la a bɛna dɔ fara kow de kan an ka général tɛmɛnen ma mun kɛ a bɛ n'o de kɛ bilahi
comme o barabaw kɛ mais abina fenke ala ka hinala mu Umar Jara bina fenke aw torala abe kungo blaw nenna kabaruji hon ko kemden sursuji nenna holdam e dakiji maldi e gondi lendal wadde patiri e les seraji nokkuji de khas tan fa he ache no mali armée mano wallahi malio aw kanga ni yoro partager ka kerba di ni yoro ma kanga armée fo commentaire la ni yoro la bela jelen ki jija aw minu be direct kono aw beka sebe commentaire la vive l'armée Mali l'armée Mali monte en puissance ni puissance wéré de ka di amma quoi ni ode ulu yere yanga tie dafa ne hakila e jihadi kala de e ko kebe ka kala ke dina kama normalement ni ere information sur ko armée malien ko bina wuli patrouille de kama monter zona centre kono kala ke mina dile uma wati da kanga ni sonjaw o wati de autorisu kanga content parce que o koroy aw ni armée malien mina ñoko affronter face à face là o de ni sonja ko o de content ko mais na foro ko kala ke mina soroli aw ere information sur ko armée malien bi ka wuli kana patrouille damine moti mara be moti raison be centre be yoro city toy village ti toy cercle ti toy e fenge ti toy aside ti toy commune wo abe armée malien mena do abe de kono ale reflet ka fo ku yo information soro en austranku muna abe joro muna abe sra abe joro seraji sewar di e ko batti sewar dir koyde mba hewtude er koyde man be tejir koyde man bawa hewtude fe gondi ninade sursuy ko imaya ko armée malien wulila 600 ku jo usenka moti mara be sebare mara be moti raison be kai segwe raison be sa raison be yoro be ani kutale raison yoro be ku semi seka doye ubu sendo abela halu senti seka do yoro na obina taw sendo ni ame ku senti seka do yoro na o koro jume ibita soro yoro do be village du soro su bi temede me uti joko bi jetemine kedro be teme do sisa soro su ngane asiri ubi do abela terusu ne akila ni ala tanudi na ni kibariya sugu soro armée malien ka ba fa alhamdulillah an kuma ka jugu nyini aka boka tan yoro nyini an kibariya soro me malien ayina ala me wina mu fode ni ne ba yira wala ko nte jari kalawi wa nu yere te kele kalawi nu ye fugaru be fugaru minu do nu yo de billahi ni ne de ko ne be mo kele ne bi kele ni ne kibariya soro ke ebe ka ta kumo kono ne re kan la soro ran billahi me content ni sonja fo mi tegara fo parce que koro ya amina ñoko affronter face à face o ni sonja ko o ala tan ko mais aw ya armée malien ka kuma me kubina patrouille ni wuli ka do damne 600 o de la aw fana be fe ka o yere ñini o de la aw be fe ka o yere ñini o de la aw be fe ka ta o la aw be fe ka boli tene boli ti sira soro yande boli ti sira soro ayo jija aw menu be direct kono ay kerba di direct ma mi ka révélation ne kawere mi ka ni révélation mi kawe nafa ba de bala wa fana be ke sababu ma chama ba don nunu mo sugu nunu e ma sugu minu ye quoi ma barka bani sugu minu do mo minu do cheni kala fana de do o be no don e ngondi lendal mudu e be ndada dabareji mudum e ngoni lendal mudu nenno wala ko jertinten sakiraabeji mede immarade e durobe e remobe e awobe e jabbotobe do yaya ni fugare sigrana ta da be fen fo ako ko armée ko ne be ka wuli ka job beke 600 kulongete armée bulu blé parce que Umar Jara nana ne keleke mina wiye barabi na continuer mo te raison bela mais ulu be feka nin kibariya ndi joma u ka se ku yere lakana senekelaw bagambaralaw misigenaw misigena jo aw ga misigena wa ona gira aw ga misigena wa de sinon armée be teme misigena joli la kungo kono est ce que armée de la ka do fawa armée temena senekela joli la senekelaw armée yo do fawa armée temena population civile joli la armée yo do fawa armée ma ala kelen fawa mais tellement que awere ya don ça ne va pas aujourd'hui donc awbina ni alerte ni keni kewai ka fo senekelaw ni misigenaw ku kolosu yere la armée bina boni patrouille aw ka mo minu be do ka se ku dogo ku déguiser ku ke civil anu yere ke patakiri en tout billahi utito ine fo nu ye marfabla utito ine fa herto yimbe bolbe jodi be le gelle mudan kinni haajeji mudan nenna en ji leydi mede maldi do voilà ako ali na nu fana bora la ani ma minu fana sigile no village la minu senti foi la ubuka temenu ka bara u fana ku kolosu yere la ko famo be na patrouille damne
ni beu ka mɔgɔw de a bɛ k'u ka mɔgɔw de cité tantôt sɛnɛkɛla minnu b'u k'u dɛmɛ ni information ye a y'o kɔlɔsi armée bɛ nale o kɔrɔ y'o ye bagan marala minnu b'u k'u dɛmɛ ni information a y'o kɔlɔsi an'u yɛrɛ ka misi gɛnnaw marifa bɛ kɛ minnu bolo a y'aw ka marifaw dogo armée bɛ nale o kɔrɔ dɔrɔn de don a bɛ fɛ ka kuma yɛlɛma dɔrɔn de ko k'olu y'a dɔn an ka jamana in kɔnɔ Mali la yan a y'a lamɛn a bɛna nkalon min tigɛ. kamɓe dakiji Mali ɗi hunde fof na golle maɓɓe sowona immade ɓe kippo guure eɓe mbara eɓe duppa eɓe fiya eɓe kaɓɓa eɓe majjina. ok problème t'a la ale ko an ka sɔrɔsiw baara wɛrɛ foyi t'u la ka don duguw kɔnɔ ka mɔgɔw faga ka tiɲɛniwalew kɛ baasi t'a la mais depuis Mali kɛlɛ daminɛna an ka ta dɔrɔn Assimi tile ka n'a bila bi ka taa 2020 ka na bila 2026 ni an ka sɔrɔsiw ka baara kun kɛra Mali hali dugu kelen kun tɛ to yen bi kun tɛ hali dugu kelen sɔrɔ Mali la wa bi kun tɛ hali civil kelen sɔrɔ k'a bɛ nɛnɛkili la a tɛ yen parce que an ka sɔrɔsiw a kɛlɛkɛminɛn b'u bolo u tɛ boli u tɛ siran mɔgɔ ɲɛ olu de bɛ don village kɔnɔ olu de bɛ taa yala village la tiɲɛ ma nkalon olu de bɛ taa kɛ a dalu b'u bolo a se b'u ye fana donc depuis a ye nkalon tigɛ aw ka baara de don aw de ye dugutilaw ye e ma deli k'a yɔrɔ si ko armée malien ye dugu dɔ wuli a tɛ yen armée malien ma dugu si wuli fɔlɔ u ma taa baga dugu si ma ko a ye wuli ko parce que terroriste dɔ bɛ dugu kɔnɔ a ma kɛ aw de bɛ taa dugu ci ka dugu wuli ka baga dugudenw ma a ma kaburu wuli aw ye dugu joli wuli a ma leere wuli a tilala ka sigi aw ye dugu joli wuli ka baga u ma cɛkɔrɔbaw ni musokɔrɔbaw ni ɲɔgɔn cɛ. boni foyi ɓe ngat sin ko boni foyi ɓe ngat habdiɓe maɓɓe ana kaɓa e maɓɓe tawaɓe faale jolli maɓɓe kere suudu maɓɓe mbara ko mbarata ɓotta guineji maɓɓe jaaɗa hen kamɓe ɓe immoɓe naata e yimɓe ɓolɓe. très bien ne ko mago ɓe ni yɔrɔ de la alhamdulillah ni ne ka di ne ale ko armée malien bɛ ka taa baga civil ma mais waati kelen na olu terroriste olu bɛ taa armée mali ka dagaw ni armée mali sɔrɔ yɔrɔw la ka tiɲɛni don u kun ka fagataw faga k'u ka minɛnw cɛ ka taa n'u ye mais armée mali bɛ taa baga civil ma mais mun na sisan aw kelen ka information sɔrɔ ko armée malien bɛna bɔ ka taa patrouille la mun na aw tɛ t'u kunbɛn mun na e bɛ ka bɔ sisan k'aw ka mɔgɔw k'u janto u yɛrɛ la e bɛ ka alerte kɛ e ye terroriste e bɛ alerte kɛ civil ye cogo di ni armée malien ko k'a b'a daminɛ civil neutraliser ka na bɛɛ ni ala cɛ kalo kelen b'a d'i ma i tɛ civil kelen ye Mali la kalo kelen a minɛn bɛ yen a fɛn bɛɛ bɛ yen kalo kelen mais armée tɛ civil kɛlɛ la ye armée mago foyi tɛ civil la armée mago foyi tɛ civil la armée bɛ ka civil yɛrɛ de lakana olu mago bɛ civil yɛrɛ de ka lakana na hali civil caman bɛ ka lakana a bɛɛ ye terroriste de mais u b'u to yen de parce que n'i ma marifa sɔrɔ mɔgɔ bolo i b'a to yen. jooɗiɓe e ley gelle neɗɗo kaɓowo e neɗɗo tawɗoma fale suudu ma so heeli suudu ma ɓanti kaɓorde ma yaade ley hen an immiki a naati ley luumo de a immiki a naati e ley galbal de a immiki a naati e ley galle de a immiki hon ɗiɗo golleji aɗa waɗa nen o voilà ale filɛ ka kuma garibalu ni dukɔnɔnaw ni yɔrɔ minnu kan nin bɛɛ u ka espion ka yɔrɔw de nin bɛɛ u dɛmɛbagaw ka sigiyɔrɔw de donc armée bɛ information sɔrɔ u ka maa minnu ka garabaliw kɔnɔ ka t'olu minɛ ani armée bɛ information sɔrɔ u ka maa minnu ka dukɔnɔnaw na ka t'olu comi donc sisan o de tɛ ka bɛn u ma n'u bɛ k'a fɔ ko armée bɛ ka taa baga mɔgɔ dɔw ma donc aw fana k'a dabila k'a fɔ mɔgɔw ka information di aw ma aw k'a dabila ka faamaw ka information di civil ma ko k'a di aw ma n'u y'a di hali sini an b'a tigi minɛ hali sini kɛnɛ an b'a minɛ parce que aw dogolen don aw tɛ ye aw bɛ olu de bila aw bɛ olu de coro wa e ko fana ko aw bɛ taa an sɔrɔ an ka kan kɔnɔ k'an ka minɛn ta e ni ala cɛ Mali armée ka kan kɔnɔ zinimi mɔgɔ waati jumɛn bɛ aw n'a cɛ a kelen fɔ ne anw ka kan depuis waati jumɛn depuis jura kɛlɛ bɔra la ka fɛngɛ Bulukesi kɛlɛ bɔ a la ani nin yɔrɔ ninnu kɛlɛ bɔ a la bilahi aw ma ɲɛsin an ka kan ma bilen fo bi an ka kan kelen fɔ ne ye bɔ i k'a fɔ k'aw ka kɛlɛkɛcɛw k'u ɲɛsira depuis le 1er janvier fo bi an filɛ 8e mois la fo 8e mois yɔrɔ kelen fɔ ne ye k'an ka kan filɛ k'aw ɲɛsira ma k'aw donna kan kɔnɔ a fɔ ne a tɛ yen zinimu mɔgɔ a fɔ ne komi nin ye zinimu mɔgɔ de a fɔ ne a tɛ yen depuis i ye nkalon tigɛ i ye nkalon tigɛ aw tɛ an ka kan yɔrɔ dɔn aw tɛ sɔn ka ɲɛsin an ka kan ma hali n'aw b'a yɔrɔ dɔn aw tɛ ɲɛsin a ma. kabdi muɗum haɓata dakiji malɗiɗi kaɓata e habdiɓe maɓɓe yimɓe civil en tan woni ɓe jottini torre nde ɓe immi fof nen joni ne keeɓe ɗiɗon source uji eɗen tentini sakiraɓeje meɗen ɓe goto fou kala ɗo woni yo wonu e jeergo yo Allah daccitima bono dabar ma mbawa rentade sanne sakiraɓeje meɗen yimɓe ele civil en yahoɓe ɓe haajeji muɗum golleji muɗum e hinniɓe haajeji muɗum. Malien n bɛna ka vocal da nin yɔrɔ la i y'a ye donc ni ne b'a yira ninnu na ninnu tɛ kɛlɛkɛlaw ye ninnu dɛsɛra quoi u dɛsɛra yɛrɛ de quoi ninnu t'a dɔn u bɛ fɛn fɛn kɛ quoi parce que population civile yɛrɛ tigɛlen don aw terroristes la bi aw ka tiɲɛniwalew fɛ aw bɛ citernenw jeni aw bɛ mototigiw ka motow jeni aw bɛ baga musokɔnɔmaw ma k'u faga aw bɛ karamɔgɔw faga aw bɛ baga mɔgɔ sugu bɛɛ ma mais ni bi e nan'i sigi ko armée malien bɛ ka baga civil ma armée malien bɛ ka nin kɛ a bɛɛ ye nkalon de
ni bɛɛ ka se ka u ka ni alerte u ka ni information ka passer ka k'i n'a fɔ civil de ko don donc n'u olu ka dɛmɛbaga minnu bɛ n'u y'a mɛn u b'a dɔn k'an bɛ olu de ma mais a y'aw jija aw minnu b'u k'u dɛmɛ u ye mun fɔ u ma nkalon tigɛ dɛ centre kɔnɔna bɛɛ a bɛɛ bɛna wogobɛ de sisan u dɛmɛbaga fɛn fɛn bɛ yen hali ni tɛgɛ ɲɛsira ma i ye su de i tɛ minɛ dɛ i ye su de ne de ko ten i ye su de kana se ka don a bɛɛ Mali fan bɛɛ sisan kulonkɛ t'a la bilen Mopti mara bɛɛ wulikajɔ de bɛna daminɛ sisan Sevare mara bɛɛ wulikajɔ de bɛna daminɛ sisan wa gosiliw de bɛ tugu ɲɔgɔn kɔ donc aw barika banna aw ta tiɲɛna aw halakira aw dɛsɛra aw yɛrɛ y'a dɔn bi l'armée Mali monte en puissance aw tɛ se k'an ka kɛlɛkɛcɛw kɛlɛ o de la Ala ye barika don an ka ɲɛmɔgɔw la n'u olu ye mɔgɔw sɔrɔ maa minnu bɛ u sigi bi ka kɛlɛkɛminɛn san i n'a fɔ Umar Jara bɛ cogo min na bi n'a bɛ ka wulikajɔ sabati ka kɛlɛkɛminɛnw san kɛlɛkɛminɛn minnu tellement que aw yɛrɛ ja tigɛra f'aw yɛrɛ bɛ k'a tɔgɔ bɔ aw da kɔnɔ ayɛrɛ b'a dɔn ko bɛ san dɛ Ala ka barika don an ka ɲɛmɔgɔw la Ala k'an ka jamana sɔrɔsiw dɛmɛ Ala k'an ka jamana sɔrɔsiw lakana u ye nin opération min daminɛ u kana segin kɔ dɛ juguw ja tigɛlen don u filɛ ka réunion de kɛ ne ye vidéo min yira aw la k'u ka mɔgɔw ka bɔ monter réseau la k'u ka centre bila fɔlɔ hali n'aw ye centre bila ka taa yɔrɔ wɛrɛ n'aw taara sud la wa aw taara nord la wa aw taara centre la n'aw taara yɔrɔ an t'aw to yen a bɛɛ ye Mali de en tant que aw bɛ Mali territoire la aw y'an ka ennemi de ennemi wɛrɛ tɛ Mali la ni terrorisme tɛ terroristes de y'an ka ennemi ye wa olu de ɲɛsinnen bɛ an ma an bɛ olu de kɛlɛ donc an t'aw to yen donc an bɛ lajɛbaga ni kanubaga bɛɛ lajɛlen fɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛ nin direct in kɔnɔ an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye ni maa minnu mago b'a la ka intégrer an ka WhatsApp groupe kan a y'aw jija aw k'an ka WhatsApp numéro ta n'aw y'an wele an n'aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'a ka di mun ye fana i bɛ se ka message bila an ma WhatsApp kɔnɔ ni Ala sɔnn'a ma i bɛ intégrer groupe kan cogo min na an b'o ɲɛf'i ye numéro ye 93 83 70 60 n'i weleli kɛ an n'i bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo kanubaga lajɛbaga an b'a fɔ aw k'an bɛn waati wɛrɛ